An balimaw an ni ɲɔgɔn tuma kibaruyaw b'an bolo bi ka da kulo kan o de k'a fɔ maliyɛn fila kɔni fatura Marɔku o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ni maa fila ninnu kɔni u ni maa wɔɔrɔw de kun don n'olu bɛ tɔgɔma sira kan k'a fɔ k'u tun bɛ taga nanzara jamana de kan kɔgɔji fɛ a yirala k'a fɔ ni maa fila ninnu u ni maa tɔ ninnu bɛɛ minɛla Marɔku tenitigiw fɛ ni u kun bɛ dugu min na u y'u ta ka bɔ k'u bɛ taa n'u ye dugu wɛrɛ la o hukumu kɔnɔna la u donna kari min kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna taa dugu wɛrɛ in na ni maa fila ninnu kɔni fatura a yirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni maa ninnu kɔni fatura kun kunna kun ninnu ma se ka dɔn nka u kɔni y'a k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli na o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kelen bɛ ni maa fila ninnu na o kɔni ale ye denmisɛnnin ye min san bɛ taa san 16 bɔ ɲɔgɔn na ni ale yɛrɛ ka jɛnajaw kɛra uti kalo tile 31 na Marɔku jamana kan jɛnaja in kɔni kɛra a somɔgɔ dɔw de la ɲɛna ani Marɔku tenitigiw dɔw ɲɛna an balima o tɛmɛna bɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo k'an da kulo kan bi o de k'a fɔ an balima tunkarage minnu sigilen bɛ Faransi olu kɔni wulila su rɔ ka taa an ka Mali lasigiso min bɛ Faransi ka taa yen minɛ u y'a jira k'a fɔ olu kɔni wuluko in ka taa yen minɛ o ye k'a fɔ Ibrahim Bubakari Keyita n'ale ka kan ka sigi Mali ka Mali président kɛ olu kɔni ma jɛn n'a ya ka président ye bi olu ma jɛn n'a ye sini ko sabula olu kɔni bolo kalata in ma kɛ jɛlenya kan olu kɔni tɛ lasigiso in bila ko fo olu ka laɲiniw ka sabati o laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn n'a ye ko Ibrahim Bubakari Keyita ka Mali mana fo a ka bɔ Mali présidenya kɔni na an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la